الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أما أن لجبوا فو أننا كنا كفقراتوني. أما أن لجبوا فو Toifatula media maoma be anga pazu sui toifatula media ka fakata se kiboro bu fe ma ka se bango media ma fakata se show bu show madu kan bo ambaw bela jele fo aw ka la jele la ambaw bela jele fo aw ka makononi na olani anale anga emission mandi sanfɛ ni o ye faida kɛnɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛn ani show madu bango amadu anye jɔyɔrɔ doni kle doni yele anale de be ɲɔgɔn fɛ bi shuna tuguni an bɔra sisan ka fɛn dɔ kɛ ni Ala ka jɛn ye an bɛna don dɔni kɛnɛ de kɔnɔ sisan ni o ye fayida kɛnɛ ye o kuna an bɛ kuma sigi an ka kuduwa ma an b'a fɔ Sheikh Amadu Sidibe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin abidu rasulihi. Tandobe alaye Ala min ye diɲɛ da tando bɛ Ala ye Ala min ye jɔnw da an bɛ Ala fo k'a barikada a ye kira kɛ Muhamadu ye k'o kɛ jɔnw dɔ ye n'a tun kɛra jinɛw dɔ ye anw de na siri jinɛw la Ala min sera k'o k'an ye an b'o Ala barikada maanifinya ye sababu ye Ala ye diɲɛ da dɔɔni wa Ala bi diɲɛ wuli dɔɔni foyi ti ɲa ni dɔɔni tɛ Ala ye maa dɔw da maa ye 7 ye maa ye 7 ye dɔgɔkun tile 7 o dɔgɔkun tile 7 haya 7 m'o kɔnɔ o ye jumɛn ye a bi fɔ o ma bi asini o de ye basumala ye bisimilahi rahmanu rahimi fo ka taa bila wala dɔɔni nana o ye adamaden ye adamaden dacogow la bi asimi
o de ye bisimilahi rahmani rahim adamaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ b'o la dɔgɔkun tile 7 ani maa 7 in bolo maa fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye maa bi ta fɛn min kan n'o ye bani hadamaden o ye jumadon ye o jumadon min filɛ ala ye dali kɛ a ko cogo di a ko a ye dali kɛ kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitati ayawmi a ko n ye n ka sankolo ni dugukolo dilan daminɛ n y'a dilan k'a ba tile 6 a daminɛna jumasi lɛndi tarata araba alamisa a banna ka bɛn don min ma o de ye jumadon ye o kuma adamaden dali cogoya la a daminɛna juma de kan alakira muhamadu a ka sahibaw delila k'a ɲininka a ko muhamadu yala don jumɛn ka di don bɛɛ ye kira k'u ma a ko walahu a'lam a ko nka n'i ye se kɛ maa min ye k'i ka den bɛɛ lajɛlen wolo jumadon bari ala ye juma da k'a kɛ don barikamaba ye saraka bɔ don ni dugawu ka jaabi o de ye jumadon ye jumadon a ko diɲɛ wuli don ala y'a jira cogo min a bɛna ba don dɔ jumadon na ka bɛn ni asuran dɔ ye dugawu jaabi don a ko ye jumadon ye a ko jumadon ni silamɛ ɲuman maa min bɛ seli a ɲɛ ma a bɛ ala bato ka a ka jɔnw kɔlɔsi ala ka jɔnw kɔlɔsi n'a tigi fatura jumadon k'i ka da la k'a fɔ de ko sedi su don k'a bɛ don alimɛ kɔnɔ o tuma na juma min filɛ dugawu min bɛ kɛ a baraji bɛɛ lajɛlen bɛ doni k'u fara ɲɔgɔn kan don min o de ye jumadon in fana ye alikiyama jɔ don min fara a la o de ye jumadon fana ye a don daminɛna don min na o de ye o don in ye alisilamɛw o tuma na dɔnni bɛ fɛn min ɲa n y'a fɔ aw ye n ko maa ye 7 ye maa 7 yɔrɔ a bɛ daminɛ maa finman ngɔningɔni o ye dɔ ye gɔmɛlɛfin ye dɔ ye gɔmɛlɛbilen ye dɔ ye ngolongolonama ye dɔ ye sikɔlɔlama ye dɔ ye maa jɛman pepewu ye dɔ ye o kuma na fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ surukuɲɛɲɛ o ye dɔ ye nsabalantigi o ye dɔ ye nin bɛɛ bɛ maaw la maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a dawolo bɛ bilen ten cɛncɛn n'i y'o ye maa min na dɔrɔn nafolotigi dabɔlen don mɛ n'a m'a ka maaya ɲɛɲini a bɛ kɛ fu ye a dawolo bɛ bilen tuma o la f'a bɛ bɔ folorɔ f'a bɛ to k'a ɲi kɛ k'a fara wɔrɔ ten a tigi ti kɛ sɛgɛn kɔnɔ fiyewu fo n'a yɛrɛ ti ko ɲɛɲini dɛ bari ala ye maa dɔ da o b'i to ten a bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ ala y'o da ten o kama mɛ maa dɔ bɛ yen n'i ma lamagali kɛ i ti kɛ foyi ye o kuma dɔgɔkun tile 7 de filɛ bisimilahi rahmani rahimi o ye dɔ ka haya ye bisimilahi yɛrɛ dama o ye dɔ ka haya ye rahmani rahimi o ye dɔ ka haya ye alhamdulilahi o ye dɔ ka haya ye rahmani rahimi filanan fana o ye dɔ wɛrɛ ka haya ye maliki yomi dini o ye maa dɔ ka haya ye iyaka na'budu wa iyaka nasta'in dɔ ka haya don ahdina siratal mustaqima siratal lezina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin o tuma na maa ka haya de banna yɔrɔ in na maa 7 ninnu wa n'i ye nin haya kuru bɛɛ sɛbɛn k'i ko n'a ye dɔgɔkun tile n y'a dɔn dɔw ye sinamaw ye n'o sinamaw bɛɛ n'i ta mɔ n'i y'a sɛbɛn k'i ko n'a ye n'i ka hɛrɛ bɛ maa bolo min y'i ka sina ye dɔrɔn i n'o tigi t'i diɲɛ diɲɛlatigɛ yɔrɔ bi la i komi i yɛrɛ ta cɛ donc ka taa bɛɛ sɛbɛn k'i ko n'a ye ten k'a fɔra ko maa 7 ka haya ye n'i y'a bɛɛ sɛbɛn k'i ko i b'i yɛrɛ ta cɛ hali den n'i y'a sɔrɔ i denkɛ i n'o kɛra sinama ye o denw kɛra sinama ye sinaw bɛ denw na araba sina o de ye samedi alamisa sina o de ye lundi dɔw ne fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ tan tarata sina o de ye juma ye i tulo bɛ kuma in na ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ donc n'i y'a sɛbɛn ten k'i ko n'a ye i sina ta b'a la i mago bɛ sa n'i ka hɛrɛ kɛra i sina bolo i mago sa o kuma maa k'a ɲɛɲini k'i wolodon o de baara mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka wolodon saraka bɔ a dɔnni tɛ bɛɛ la wa haya ala m'a di bɛɛ ma seko amadu baninbɔ amadu ala ye nin dɔnni di seko amadu ni waati sera a n'a di den dɔ ma n'o tɛ a n'a di kalanden maba dɔ ma o n'a tile kɛ ka diɲɛ mago ɲɛ n'a ye maa ka alijinɛ ɲinini saraka ka ca mɛ i ka diɲɛlatigɛ bonya saraka o ye saraka kelen ye o ti fɛn wɛrɛ ye o ye maa wolodon saraka ye n'i bangedon ma saraka i ye fu de kɛ i bɛ se ka miliyari sɔrɔ k'a sɔrɔ i bangedon ma saraka a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bɛ miliyɔn sɔrɔ
k'a sɔrɔ bangedenw ma saraka a bɛ tila ka taa komi tasuma bala i bɛ relation sɔrɔ miliyari bɛ mɔgɔ min bolo mais a tɛ se k'a bolo bɔ wari la ka d'e ma a bolo bɔ wari la 200,000 2,300,000 mais miliyari caman b'a bolo a tɛ se k'a di maa wolodon sarakabaliya b'o kɛ o bari daminɛkɛ bɛ siga da i kan a bɛ taa fɔ a tigi ye ten kana da la a tigi bɛ ŋaniya jugu ta e b'i si bɛɛ k'a bolo baara la a yɛrɛ b'a dɔn n'a ye jagofɛn di e ma i b'a feere wali ka sanni kɛ ka n'a ta segin a ma a yɛrɛ b'a dɔn mais a bolo tɛ se ka bɔ a ka nafolo girinma la k'a d'i ma fɛn wɛrɛ t'o kɛ o wolodon dagasali de b'o kɛ maa o maa wolodon dagasan dɛ wolodon dilan dɛ i hakili la k'e bɛ kɛ min ye i tɛ k'o ye dɛ wolodon de bɛ maa basigi o de bɛ maa gɛrɛsɛgɛ jɔ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'a na sira fɛ i ka sɔrɔ min bɛ min bolo wolodon baara de bɛ se k'a to o bɛ se ka dayɛlɛ mais maa dɔw bangedon la n'o baara la wolodon dilanlen i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw tun bɛ yen sajɔnɔ yɛrɛ b'a ma mais wolodon dilanlen kama ala b'a kisi i y'a faamu o tuma na maa wolodon dilanbali a bɛ se ka maa se kasara caman ma accident b'o la sajɔnɔ b'o la kaso b'o la wolodon dilanbaliya bɛ se ka na se mɔgɔ ma a bɛ se ka dendanya se mɔgɔ ma i tɛ den sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ fana mais i tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen mara wolodon dilanbaliya o b'o se mɔgɔ ma ka wari sɔrɔ mais ka se k'a bila wa non a bɛ ŋɛɲɛ de f'i k'a tiɲɛ n'i y'a tiɲɛ i b'a jɔyɔrɔ ye sisan i b'a don n'a ye n'i ye wari sɔrɔ wari kan ka don min na o don n'a bɛ tunu nka n'a dunna a donna bɛ sɔrɔ ka na maa wolodon dilanbaliya bɛ nin bɛɛ kɛ bon wolodon n'i nan'o yɛlɛma k'o kɛ dɔw bɛ ka ne wele Seko Amadu a yiri fɔ n ɲɛna i ko yiri dɔ b'a la i ko a furu bɛ tobi ka dun wa i ko a haya ne b'a fɔ e bɛ ka dɔnni kalan maa wolodon nasi filɛ ni jugu y'a sɔrɔ ka tasuma ɲagalen faga n'a ye o y'i ka ko bannen ye fo k'i sa hali ala tɛ sɔn k'i kɛ fɛn ye bilen jango maa wolodon de ye tulo ye o de kama ne ka wolodon minnu bɛ baara nin ye k'a bila ka taa Côte-d'Ivoire kaw Burkina Lajinɛ Senegali Itali Faransi diɲɛ jamana bɛɛ la a bɛ bila mɔgɔ min bolo ka taa nanamɔgɔ don an y'a a nani kali ɲɛ de y'a di i sigi k'i bolo da kuranɛ kan nanamɔgɔ don n bɛ Sibi fo nin yɔrɔ in na ka Tanjikura fo Faransi wallahi u ye danaya minɛ fa bari ni maa min y'i jugu ye n'a ye wolodon nasi kɛ ka tasuma fa i ka ko banna nin ye kulonkɛ ko ye e bɛ t'i sigi nala ka duda la ye wolodon de ye dudala saraka ye i juguw cɛ ma o tuma na sisan wolodon saraka a bɛ nin cogo la ni maa wolodon ma saraka a bɛ se ka den bila sonyali la a bɛ den kɛ a t'i lamɛn a bɛ se ka kɛ ni farati yɛrɛ a bɛ se k'i kɛlɛ yɛrɛ bangedenw sarakabaliya b'o kɛ a bɛ fɔ o de ma saraka dɛsɛ bon nin bɛ don kelen kelen bɛɛ la jumaden yɛrɛ masakɛ don maaba de don k'a fɔ ko jumaden yɛrɛ bɛ se ka k'i bolo k'a bɛ sɛgɛn kɛ o ye ka ko ɲɛɲinibaliya de ye o kana gɛlɛya don soit i m'a ɲɛ dɔn n'o tɛ jumaden kungo ka gɛlɛn komi filani cɛman fila ni ala y'o wele i ye kungo sɔrɔ dɛ filani cɛman fila caman bɛ yen n'a bangera ni furu ma sa fa bɛ sa ka bɔ yen soit ba kɛ sa kɔrɔmusonin k'u doni ta mɔgɔw tɛ ko ninnu ɲɛɲini kɔlɔlɔ bɛ ko ninnu na bon filani fila la a kan ka saraka de n'a ma saraka i t'a hɛrɛ sɔrɔ i bɛ bɔnɛ de sɔrɔ bon a dɔw bɛ yen n'u wolola ka ban nafolo ko banna i y'o mɛn wa bon den gɔnbɛlɛ dɔw fana b'o cogo la gɔnbɛlɛbilen fana tun b'o o y'o ko kelen de ye ni mɔgɔ dɔw wolodon sarakali wajibi bilen don n'i m'a kɛ i ti kɛ foyi de ye muso caman bɛ yen n'a wolodon ma saraka cɛw b'u kunsi a ma ni tulonkɛ de ye mais furuko kuma tɛ dɛ wala a t'a sɔrɔ donc jumaden ta n'i b'a fɛ i ka den ka bonya k'a kɛ maaba ye i da ka bɔ kuma la bon o bɛ ka ni o kɛ i b'a fɔ o ye nafolo baara ye o tɛ nafolo baara ye dɛ maa wolodon saraka tun a b'i ka ko bɛɛ dayɛlɛ de i y'a mɛn wa i dɛsɛra ko mun na n'i donna la i b'a ye i bɛ ɲɛ sɔrɔ o ma o de ye wolodon ye o tuma na sisan a b'i kisi juguw kasaraw ma o tuma na jumaden ta sangaban dura don ni cɛ don yiri saba ni muso don
yiri naani tiɲɛ n'o kɛra furu min bɛ misi kɔnɔ n'u b'a fɔ fila furu o furu ɲaga dɛ o ni yiri de bi fara ɲɔgɔn kan ka nasi haya wɛrɛ bi bɔ ka kɔrɔ wolodo haya kelen o tuma na sisan ne taara fɔ k'i bi t'o furu tobi k'o dun dɔw yɛrɛ ye ne wele jamana dɔ la n ka wolodo nasi nana nka ma furu naji yɛrɛ koyi ne ko subhanallah furu naji fana ayiwa nin ye yɛlɛko da ye tiɲɛ wallahi furu naji na tobi bonya k'o bila ka taa d'i ma ye tiɲɛ na bon a nege de tun b'a la ka misi in fa a ka da la bon wolodo saraka t'o ye maa si diɲɛ bɛɛ ma ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la ni a haya dir'i ma n'i taara ka taa a haya de kolobo kalaba n'i ka juguw y'i sɔrɔ n'a u b'i ta cɛ bɔgɔ i ta ti ɲɛ bilen bari n'u ye tasuma kami fana nasi ye k'a ko banna ayiwa nin ye tiɲɛ o tuma wolodo u k'a saraka o de kama wolodon caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ na Seku Amadu kɔ yan wolodon saraka ɲɛ n ka denw wolodon saraka i k'a ci ma kosɛbɛ ni n ka mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ n b'a kɛ tan de ne b'a k'u ye tan mɔgɔw b'a la Seku Amadu bɛ misi faa la don o don hakili la ko misi faa gansan de ye mɔgɔw y'u ka ko danaya da i kan o bɛ kɛ ten de koyi a bɛ kɛ ten de n'a ma kɛ ten a tɛ bɛn dɛ wala tusaluna yawma izin an naimi ala bina taa ɲininka an ka nɛɛmɛ dunda in bɛɛ la i bɛ min dun a kɛ ka ɲɛ dɛ bon mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ye vugaliw ci dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ u bɛ se ka zitɔnin dɔ ci Seku Amadu ma nɛgɛ filɛ b'a bolo bon vugali bɛ tunu ne bɛ ɲina mais o mɔgɔ dɔw kana ka gɛrɛ u b'u man k'a sɔrɔ u tɛ kuma fana o ye mun mɔgɔ ye wala ka kiri dun ne n'i cɛ alikiyama ni min y'o kɛ ne la ne tɛ yafa i ma dɛ i kan k'a ɲini de fa n ka kuma ne tɛ se ka ban o ne de donna diɲɛ jigi de kɔrɔ ala de ye ne da o kama ne tɛ sɛgɛn o la mais vogali min bɛ ne bolo yan sisan dɔw yɛrɛ diminen don vogali tɛ lamɛn appelu tɛ bila appelu tɛ ta vogali tɛ lamɛn o tuma aw de y'a ka fɛnw bila ne b'a fɔ dɔw ye o i tɛ ka taa i ka papier déposer surasiya la koyi yan tɛ biro ye k'i bɛ na compte dayɛlɛ yan ye dɔnnibaaso de ye kumakan jugu n'a sera yan fɛn minnu bɛ yen Seku Amadu ye minnu fɔ ka tɛmɛ an ɲinana maliyɛn ɲinana darɔkɔrɔti ninnu ni fɛnw de kɔ o jugumanw de bɛ yan donc kana na ni manamanakan ye n'i t'a la to yen ala kama an to yen ne bɔra hiji la n y'a fɔ Maga n ko n t'a fɛ ka maa talo k'a firi bilen mais maliyɛn bi to a la fo ne bɛna tila ka nin fɛn giriti karataw gɛrɛ n yɛrɛ la tuguni ka n ta kɛ cɛnni ne tɛ cɛnni fɛ dɛ ala ka don n'a cɛ a mɔgɔ dafagulenw ne bɛ ala deli ala ka don a n'u cɛ vogali min bɛ ne kun yan bi nin yɔrɔ la e ye telefɔni bɔ wulada la 2400 vogali 2000 ani vogali 400 o de bɛ ne kun sisan min ma dayɛlɛ a sifuru bɔlen don o de b'a kɔnɔ vogali 2000 ani 400 ne yɛrɛ bɛ n seko kɛ tile o tile sɔgɔma k'a daminɛ fo ka taa se fɔ selifana seli ma ne kɔ bɛ mugu fɔ n bɛ wuli ka yɔ vogali lajɛli bolo o tuma n bɛ sa wa a ka gɛlɛn karamɔgɔ a ka gɛlɛn mais dɔw bɛ hali yɔrɔnin la mais appel jumɛn bɛ yen ne ye appel kɛ de ne tɛ se ne kunkolo filɛ n'i ye telefɔni gɛrɛ ne yanna ne kolo bɛ nimi yan de appel n'i y'a gɛrɛ ta dɔrɔn n tamana bɛ nimi o de la docteur ko ma n ka docteur ko k'a to yen pewu ko appel to yen n'o tɛ k'a bɛna fa don i la dɛ n y'a to yen vogali in fana o de bɛ yan dɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ min ala deli n'i ka hɛrɛ bɛ Seku Amadu bolo ala k'a tigi a k'a ka vogali ci k'a ci ne n'a bɛ ɲɔgɔn ye ni min ka hɛrɛ tɛ yan k'i ka hɛrɛ tɛ yan fo tɔɔrɔ de bɛ na e sɔrɔ Seku Amadu kɔrɔ ala kan'a to ne k'i ka vogali dayɛlɛ ala ka don ni cɛ ala ka don ni cɛ ala kan'a kɛ hali ka ne ka nimero dɔn ni nin ye maa min gɛɲɛ ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ dɛ kuma alikiyama kiti bɛ nin baara bɛɛ la donc ne ti ka godoba ka ko kɛ n kun fɛ i y'a faamu wa i y'i ta nin jama in fɛ kojugu don dɛ n y'a f'u ye n ko mɔgɔ nali n'i bi na i ni ne ka kuma fɔlɔ mais hali bi e ma mɔgɔ dɔ bilasira a nana ka bɔ jamana wɛrɛ ka n'a sigi a ka ko da la ka tila ka kule ko dɔrɔmɛ kelen t'ale kun mais mɔgɔ joli bɛ yan ne bɛ tila k'aw passe di aller retour ka bɔ yan ka taa Côte d'Ivoire
o ma kɛ ɲɛna caman aw ɲɔgɔnw bɛna hinɛ ne la ni min ye n'a fɔra a b'a dɔnni ka na ten ne fana bɛ tila k'o di aw ma paase o tuma na baara ye hali a tun ka to yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ten a tɛ fɔ Seku Amadu donc dɔw hinɛna na u mago ɲalen kama bon mɔgɔ fana ka na ten ka n'i da ne kan bi bɔ fɔ jamana wɛrɛ ka na i sigi k'e n'a mɛ ko ɲɛɲini ka n'a fɔ ko wari min bɛ e yɛrɛ kun sigiyɔrɔ in na yan ko 500 e ye mun maa ye ko yala ko baara ɲininta bɛ sɔrɔ wa n ko bɔn tɛ ne bolo yan k'u timinangoya fɔ ne bɛ tila ka wari bɔ dasi 20,000 k'a di u ma tuguni ka segin ka taa a kɛra tɔɔrɔ ye koyi o de kama ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na yan f'i ne ka kuma n'a ma kuma n'i nana an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ i timinanja fɔ an ka kuma donc o de kama n bɛ k'a fɔ numéro téléphone numéro bɛ nana caya quoi mais appel t'a la quoi vocal de bɛ ta kuma o kuma tɛ se ka fɔ vocal kan Ala ka n'o dilan nin ma o tigi ka to n'o ye ne yɛrɛ jɛn n'o ami Ala k'o kɛ bari Ala y'anw da ka kɛ secret de ye anw tɛ se ka maa jigi waaro n'an y'o kɛ an tɛ alijinɛ y'an ɲɛ la anw tɛ mɔgɔ jigi tigɛ mɔgɔ ka kuma tɛ se ka poyi anw b'o kɛ mun kama sinamuso 2 i b'i mago ɲɛ anw na mais bɛɛ b'a fɔ k'a ɲɛna ni nin y'i wele a b'a fɔ bi ne nin cɛ ka di ni dɔ in y'i wele a b'a fɔ ne nin cɛ ka di anw b'o de kɛ anw na kun ye diɲɛ ka bɛn mais furu saa bɔ cɛ in kun ou bien cɛ in muso dɔ in ye n ka sigi bon o Seku Amadu fana tɛ ne t'o kɛ ne ti maa si ka furu sa yan i y'a mɛn wa ni ne kun ye kiritigɛla ye furu tɛ sa ne yɛrɛ ɲɛna bari ne bɛ n bange cogo dɔn n bɛ n mɔ cogo dɔn anw mɔna de falatɔya la anw mɔna wale to de kan foyi ma sa ma n'o gɛlɛya tɛ furusa gɛlɛya donc o ti kɛ ne bolo quoi donc mɔgɔw k'o hakili la ne ti muso si furusa ka muso wɛrɛ bila o tɛ kɛ wala o k'o yɔrɔ bɔ a la ni miliyari b'i kun to n'o ye n bɛ n da yɔrɔ ta mais ka mɔgɔ ka sɛgɛn ban ni Ala y'o sabu di yan mɔgɔ min ni ne i ka sabu bɛ n bolo Ala k'i na i ka sɛgɛn i ka se ka k'o fura ye n b'o ɲini Ala fɛ n'i ka sabu tɛ Ala ka n'i na Ala ka n'i na ya Allah Ala ka n'i na ya Latif don n'a tigi cɛ min ka sabu tɛ n bolo Ala ko duwawu minɛ ko in bɛ nin cogo la o tuma na jumaden sangaba ndura de don koli bɛ taa Côte d'Ivoire siɲɛ 3 semaine kɔnɔ Burkina b'o cogo la i y'a mɛn diɲɛ jamana in bɛɛ bɛ ten tɔɔrɔ t'a la est-ce que i y'a faamu tɔɔrɔ t'a la mɔgɔ tɛ wajibiya ka na ayi sugo minnu bɛ yen ni wulibali don n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna u bɛ ka tulo kɛ sugo la mais i b'a kalama diɲɛ gɛlɛyama nin tan sugo de b'a se mɔgɔ ma sugo ye fɛn min ye kabako don dɛ hey e ka nabi ɲumanw ka kow lajɛ Ala ma nabi ɲuman si da f'a ye sugo ɲuman da la sugo n y'a f'u ye maa min bɛ sugo fali la n'i sugora fali la i ka maaya tiɲɛ dɔ t'o ya n'i sugora fali wotoro la o i ka maaya tiɲɛ dɔ ye n'i sugora sogobilen la o i ka maaya tiɲɛ ye n'i sugora jolikɛnɛ la o i ka maaya tiɲɛ dɔ ye n'i sugora k'i ye jɛgɛ kan tigɛ manɔgɔ don jɛgɛ min don i ka maaya tiɲɛ ye mɔgɔ min bɛ sugo in na kɔlɔnkɔnɔ bi dingɛw donni ani awa marifaw bɛ maaw bolo i b'a ye mais a tɛ ci o suguya ninnu ne ye a nasiw de bɔ k'u bila yan ka tila k'a nɔgɔya wa wɔɔrɔ waasa n yɛrɛ ka balo kɛ ni ne sara ka bɔ a kɔrɔ a tɛna sigi a kɔnɔ yan u bɛ tila k'a tɛrɛmɛli daminɛ ni janfaw ni fɛnw ye Sylvie n ye tiɲɛ ye karamɔgɔkɛ don o don dunan bɛ n fɛ yan ni to ma don o ma don a tɛ ɲa ne yɛrɛ to kuma la mais u b'a fɛ ko ka to kuma la kelen sugo in ne ye sugo di diɲɛ ma k'a di ne yɛrɛ nana ye diɲɛ de ti maa sɔn diɲɛ tɛ maa dɛmɛ wa diɲɛ ti maa balo wa o t'i ka hɛrɛ yɛrɛ fɛ fana mais ɲɛ tɛ Ala la wa n'i y'a sɔrɔ sanji min bɛ d'aw ma san o san adamaden ma Ala bɛ san min na anw ɲɛ diɲɛ jamana bɛɛ la
n'i y'a san ni tile di buna adamaden ma ko ala ka kɛ sɛnɛkɛla ye wallahi san dɔw bɛ kɛ ala tɛ ci kɛ adamaden bɛ ji tigɛ ala ma wallahi a b'a kɛ mais e ɲɛ t'a la mɔɔ banna ala rɔ mais o bɛɛ k'a tɛ ka sanji di yan o bɛ k'a kɛ o tɛ ka kɛ ne ye sugo di k'a di mais ni sunkalo donna ne ka so yan wallahi maa min bɛ ne wele ko Seku Amadu ko sukaro sɔngɔ la 2000 5000 ka bɔ diɲɛ yɔrɔw la ne b'a jate minɛ ni ala cɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ a tɛ maa 5 tɛmɛ Allahu akbar Seku Amadu ɲɔgɔn ne karamɔgɔ ni kabako ye ne yɔrɔ n bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ yan ayi o ko in tɛ o to yen o maa nɛmɛnenw ta tɛ dun dɛ kosɛbɛ a tɛ dun o ye tiɲɛ dɛ Seku Amadu ye fɛn bɛɛ yira u la k'a bɛɛ yira u la fɛn o fɛn min na n b'a yira n b'a kunbɛn mais ne t'a kunbɛn mɔɔ ye dɛ u k'u ka kow kɛ ne t'a kunbɛn maa ye n b'a kunbɛn ala de ye jɔn b'i sara Seku Amadu ala ayiwa nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ ko n y'a kɛ maa ɲɛ sa n y'a dabila mais ala bɛ min jira n na hali su in na ni ala y'a jira n na ko k'i bɛ jamana min na n'i bɛ surunya kɔnɔ i fa ka jamana i fa i mɔkɛ ka jamana i y'a faamu wa ko nin bɛ kɛ sabu ye a tɛ dafiri n'a jirala n na sisan ni dugu jɛra n'a sɔgɔ bɛ bɛn 500 ma n'o tɛ n ko n bɛ taa juru ta ka n'a kɛ Allahu akbar Siribe ala kama a baro nin ye tiɲɛ ye o ɲɔgɔnna caman kɛra an ɲɛna mais jamana u bɛ maaw barika da maa minnu yɛrɛ tɛ n kalama kosɛbɛ nin ye tiɲɛ ye u bɛ taa maaw barika da ka anw to yen kosɛbɛ o de y'a ɲuman ye wa n'o kɛra i la dɔrɔn dugawu jaabira ne bɛ ten de o tiɲɛ nka maa bɛ barika da diɲɛ kɔnɔ Seku Amadu ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ ayiwa nka masakɛ bɛ n'a tile o ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye ala ka jamana basi ami ni dɔnni dira i ma i faso kuma bɔ tiɲɛ n bɛ layidu ta hali san faso denw ye jamana in tɛ wuro ayiwa bari lafiya min bɛ ne kan n ka so yan jamana in worobaliya don dɛ n'a worola a bɛ lafiya an tɛ lafiya an tɛ ji mais a tɛ wuro a bɛ basigi ayiwa nka k'a fɔ aw ye tiɲɛ o don na n ye n sigi n ye zana dɔ da n y'a dɔn hali zana u tilan bɛ anw ka jamanaden la u t'o dɔn bilen e b'a dɔn wa fɛn o fɛn lamɛn bɛ yan sa f'i ka nkalon tigɛ dabara la k'i ɲɛ wa n'o tɛ k'a fɔ k'e bɛ kuma fɔ fɛɛrɛ la e u t'o ye bilen dɛ ne ye n sigi yan o don k'a f'u ɲɛna émission tɛmɛnen na n ko ji dɔ bɛ ka woyo ka na ji fanga ka bon n k'a bɛ binniw kɛ a bɛ tɛmɛ sobaw da la n ko nka n ko so jɔlen don ni bitɔn koko ye k'ale dalen don ji in ye Mali tɛ lamaga k'ale dara ɲɛ ti fɛn wɛrɛ ye min wulila k'i bɛ na jamana in nɔ yan n'a ma bɛn dɔnnibaaw ma jamanatigi min bɛ se k'a bali an b'o su ni dɔnni ye o b'a jira ala b'a don da k'i ban n'o y'i ban o y'a bannen ye wa Seku Amadu de ye sen na siga t'a la wa hali n'a dɔ wɛrɛ labɛn na an ka jamana kɔnɔ yan jamana fan wɛrɛ maa dɔw wulila k'u a jira k'a ban olu yɛrɛ ka dugawu minɛlen ye k'u plɛnge o y'a sɔrɔ Seku Amadu se dan bɛ fɛn dɔ ka yan a ti na ni yan'a ka fɔ ko jamana tubabubilenni ko a président ka sen don yan o k'a sɔrɔ Mali bɔra kumana na n'o tɛ min kali ala la hali n'a bolo dara fo n'a y'a kɛ ka don sunɔgɔ dɛ n tɛ hali n'a bolo dara sisan min ka ala wele ala bɛ taa don ŋaniɲɛ ɲumantigi da k'a fɔ k'a ti kɛ o b'a fɔ k'a ti kɛ o b'a bannen Allahu akbar wala e bɛ kule la yen e bɛ kule la anw de ye dugawu kɛ anw ka jamana ka bon ni ka sugu ma jamana in ye dɔnnibaa jamana ye waliju dan bɛ yɔrɔ minnu na nin ye tulonkɛ yɔrɔ ye o dɔnni de ye se ka politiki kuma ye n'i b'i ka jama ɲini i b'a ɲini maa si t'i balo o la n'i bɛ politiki baara i b'a baara mais dɔnni yɛrɛ yɛrɛ ye min ye ni Seku Amadu y'a ɲɛsin dugu o dugu ma n faso ala k'an kisi ala kan'a kɛ n'o tɛ subahanallahi o kɛcogo bɛ yen o man gɛlɛn yɛrɛ ne de y'a fɔ aw ye n ko gɛlɛyaw bɛ na jamana kɔnɔ an k'a kunbɛn a ma kɛ ten ɔ Seku Amadu de y'i seko kɛ o tumana ŋaniɲɛ ɲumantigiw ye ne fo ka n barika da wa ala ye n sara fana ala ye n sara ti dɔwɛrɛ ye o e bɛ k'a k'i faso ye e ala bɛ k'i sɔn mɔgɔ sɛbɛw la o tɛ ala kɛtɔ k'i sara
donc an kana sɛgɛ ayiwa an faso in kɔni an kana sɛgɛ ni ala sɔnna ni jogo o jogo ko a b'a bi i bɛ dɛsɛ tiɲɛ ne de ko ten Sidibe mali ko in ne ye ne dɛsɛ taama bɛɛ la ka taa jamana wɛrɛw la a kɛra tamo an tɛ bɔ f'a ka ɲa a kɛra ne de ko ten caman Seko Amadu o kuma na k'a f'i ye ayiwa don ye adamaden ka ko ye ayiwa ani sugo kosɛbɛ sugo sarako in fɔra ko maliden ayiwa ko aw ka 6000 sara sa kuturu bɛɛ a ma fɔ a fɔra ta karamɔgɔ a fɔra mais hali n'i ye sugo kɛ dɔrɔmɛ 1 i ka jamana in de bɛ dɛsɛ la wallahi k'a fɔ k'a bɛ di jɔden ma ka ban tiɲɛ wala u b'u ka hɛrɛ de fɛ ka tɛmɛ o tigi kan o ye tiɲɛ karamɔgɔ mais mɔgɔw caman t'a lamɛn e ye sugo joli ci ayiwa ne e b'a ci ne ma i ka crédit la nka ne t'a lamɛn ne b'a lamɛn e ka crédit la mais ne t'a jaabi e ka crédit la a tɛ jaabi o la fo b'u ɲɛna piriw fɔ n'o sugo kan ka kɛ ayiwa ni min ye min sɔrɔ o k'o d'i ma tiɲɛ n'o tun bɛ maa kɛ fɛn ye mali kɔnɔ yan misiri welela de tun bɛ kɛ fɛn o ye ye tiɲɛ saraka jugu dama ti bɔ t'a don ma ya caman ni min ye min sɔrɔ o tɛ t'o di yan mais o sera ka balo sɔrɔ de k'o bila i kɔrɔ jamana in nɔ yan i bɛ balo de ayi tɛ balo o donc sugo san kɔmilɛ sugo 6000 n'i y'a lajɛ don o don maa dɔ bɛ sugo o ye tiɲɛ wa maa min bɛ sugo de ye hɛrɛ ye maa min yɛrɛ ti sugo fiyewu maa min bɛ baro kɛ su fɛ ka taa da sigilara n'u bɛ taa kunu dɛsɛ fa yiri la ɔ k'a fatura o de y'o sugo ye maa min ti sugo ɔ yiri de b'o la o mais u bɛna ne wele sa o yiri ko yiri b'a la k'an k'i wele k'i b'a fɔ an ɲɛna ne t'a f'i ye ayiwa o ye jo ye Kulibali Sidibe Baharu bonya bɛ nin na bonya t'a la n'a tun bɛ ten ne de tun bɛ telefɔni ci dɔnni kalanyɔrɔ la k'a fɔ a ye dɔnni fɔ ɲɛna o tun bɛ kɛ e bonya tɛ k'o la e tɛ se ka gɛrɛ ne la ka mun yan tiɲɛ yɛrɛ la bonya t'a la koyi o tuma na ne ye kaliwa dɔ kɛ tile 2 in o kɛra a ma k'aw ɲɛna o kɛra an ɲɛna baarakɛ don tun ye don jumɛn ye samedi de kun don mɔgɔ dɔw yira la na ala fɛ kaliwa in bannen n ye dɔw ye ayiwa u cogo man diya tiɲɛ bari maa dɔw fana bɛ yen olu bannen don jamana in nɔ o mɔgɔw bɛ yen ka fɔ an t'a fɛ o de kama a dugujɛ ne y'a fɔ baarakɛ don ye sini ye a kana maa si reçoit a ma kɛ ten mais ko a fɔra ɲɛna ko cɛ dɔw nana yan ko dɔ jamana moto sanfɛ yan kosɛbɛ ka muruti bɛɛ a kɛra dɛ a kɛra a ma fɔ tan a kɛra ɔ ala sɔnna n'a nana don wɛrɛ ayiwa a ye bɔ a kalama Baharu a bɛ taa jama dɔnnibaa sugu minnu ka da la ni Seko Amadu don n'o tɛ ala sɔnna ale bɛ kɛ mɔɔw la di tiɲɛ fa bilenman ala sɔnna a bɛ finikolo tɔmɔ fo ka se saya ma Allahu Akbar mais mɔgɔ kan ka nin kɛ yan mɔgɔ man ka kɛ jama mago ɲɛ yɔrɔ o de ye kulekule yɔrɔ ye donc u bɛ ka nin bɛɛ de kɛ ayiwa bon n'a fɔra ko ka yɔrɔ fɔ e kan na o est ce que mɔgɔ kan ka dayɛlɛ ninnu ɲɛ bilen mɔgɔ man ka dayɛlɛ da man ka yɛlɛ fiyewu o ye tiɲɛ anw ka jamana in den sera yɔrɔ la bi n'a mɔgɔ 2 bɛ dugu o dugu la u bɛ taa n'u jogo de ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ terme dɔw bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana rɔ i bɛ sin k'a dɔn ten ko bɔ ko nin maliyɛnw bɛ jɛn n'a ye tiɲɛ a fɔ mɔgɔ bɛ se kɛ tan ka i ɲina bonya bɛɛ kɔ ka ɲina danbe bɛɛ kɔ k'a fɔ i tɛ danbe fɛ i tɛ bonya fɛ a ye sabali sa anw ye jamanaba de ye yan ka di o ye tiɲɛ ko n tun b'a fɔ de ko maliba maliba o tɛ yan o don ba maliba ba maliba o don ni jamana bonya ko a bi ban pewu ayiwa anw b'a ɲini ala fɛ a bonya ala ka se k'a minɛ ko amina ala kana bonya ban bari n'a bonya banna anw ti balo cogo dɔn an yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ wa an tɛ sigi cogo dɔn an yɛrɛ la tiɲɛ bari bonya ti yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hɔrɔnya bɛ ban ye pewu ala kan'o ban ye ami n'o bonya ala kan'o ban ye ami ala k'o dugawu minɛ o tuma dɔnni kisɛ ye nin de nin don i y'a ye jamana min kɔnɔ faama ti bonya ɲɛmaa yɛrɛ ti bonya ayiwa faama ti bonya ka baara la ɲɛmaa ti bonya ayiwa dɔnni b'a la bonya ye bilen a tɛ bonya fanga de bɛ faama bolo n'o ma bonya o don a ka gɛlɛyara o gɛsi fɔra k'o dɔgɔya min bɛ se maa datugu kaso la k'o nɛnina k'o dɔgɔya jamana min e dɔnni b'a n'i ka kɔlɔsi nin sigilen u bɛ jati f'a k'a sɔrɔ maa
tigɛ fɛn ɲuman b'i bolo bon silamɛya dun jɛ in de l'o ye ayiwa bon u b'a fɛ k'an ka silamɛya tiɲɛ o ye tiɲɛ n'o tɛ dɔnni kɔni na maa tɛ Seku Amadu minanse u la bilen abada dɔnni ko kuma la n'a sa n'a balo o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye o tiɲɛ a tɛ nin ya o ye tiɲɛ dɔnni ɲumanw de b'an bolo ka mun mako ɲɛna bɛɛ ya mais a maa façon ta ka ɲini minnu b'a fɛ ka Seku Amadu ye k'u janto u yɛrɛ la tiɲɛ ka na kule da in na yan ayiwa i n'a ko min i ka juru de bɛ yen walima hali fa bɛ mɔgɔ min na kabini Ala y'i da i n'a ma ɲɔgɔn ye tiɲɛ anw bɛ mɛn anw bɛ nin ɲɔrɔjan boli dɔw b'a fɔ anw bɛ nin ɲɔrɔjan boli tiɲɛ a bɛ fɔ cogo di ko baara tɛ yen ayiwa o ye mun ko ye mun tɛ taa f'an k'a ye a ma nɔgɔn i tagalen o la o dɔw ye sutura ye o mɔ ye de sutura ye karamɔgɔ wala donc ni maa min ta tɛ Ala ko i ta tɛ mako dilan ye ka na se yan tiɲɛ n'i ta tɛ Ala ko ye n'i ta tɛ mako dilan ye ayiwa fɛn ta ye ko wɛrɛ de ye a tiɲɛnen y'i bolo déjà que furu den e ye dɔgɔyali kɛ wali mansa musoman ye dɔgɔyali kɛ den nana sɔrɔ a tiɲɛnen e bolo e nana wuli k'e bi to o dimi de bɔ diɲɛ rɔ ah bon i na se cɛ dɔw ma i n'a sɔrɔ i n'o tɛ kelen ye dɛ o ye tiɲɛ karamɔgɔ muso ɲumandenw bɛ yen ani maa minnu lamɔna bonya kɔnɔ o barika b'olu nɔfɛ o bɛ yen a bɛ faamu a faamuyara kuma donc dɔ ninnu de bɛ mɔgɔw kungo gɛlɛya kosɛbɛ maa sɛbɛnw bɛ nana mais nin mɔgɔ sugu de b'a gɛlɛya ayiwa a y'olu bila kɛrɛfɛ o kuma na ayiwa samedi den fana tiɲɛ o b'a cogo kelen la tiɲɛ n'i b'a fɛ a ka kɛ maa yala a ka saraka bɔ juma fitirida juma tile bannen n'i ye samedi den ka saraka bɔ tile fɛ i y'a bila a juguw bolo ayiwa i y'a ka ko ban tiɲɛ Nordi misi o de y'o ta ye dimanche ta o ye amardi ntɛnɛn ta o ye nturajɛ wa tarata ta o ye sangaba bilenman ye n'a bɛ fɔ wulɛmɛ araba ta sabugu don wali yawuri alamisa ta o ɔlɛ ye o tɛ kule la nin ye ko furu ma sɔrɔ wa furu ka gona ka gona alamisaden caman tɛ de olu don i ta bɛ kɛ cɛ nɔfɛ yaala ye baro dugukolodenw ma saraka tiɲɛ donc nin de ye ko in ye karamɔgɔkɛ o tuma na sugo a fɔra ko maliyɛn 6000 a fɔra tan sugo tɔgɔ sɛbɛn a fɔra tan san kuru kara bɛɛ e k'o kɔndɛ gɔ bani tiɲɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la san kuru bɛɛ 12000 ne bɛ n faso bonya dɛ kojugu n ka kan ka kɛ n faso fɛ walahi ne bɛ min tiɲɛ ne fa bɛ min n ba bɛ min mɔkɛ bɛ min o ta mɔkɛ bɛ min n yɛlɛma ko joli kabi Ala ye n dɔn n tɛ jamana dɔn yɛrɛ la Mali kɔ o jamana den ta kan ka nɔgɔya mais a tɛ kɛ fu tiɲɛ a n'o mankan karamɔgɔ baro n'a kɛra fu dɔnni b'an diw fɛ nin ya a banna pewu u kɛ ne dɔnnikɛla bɛɛ kɛ fu ye nin ya o kɛra a ma kɛ ten donc i tɔgɔ sɛbɛn 6000 i ka kuleba in dabila n ka vocal ma lamɛn sugo 3 bɛ n bolo sugo 4 bɛ n bolo i bɛ nin de ta n'i tɔgɔ sɛbɛn in na i b'i ka sugo lakale n b'a f'i ye téléphone numéro bɛ yen o bɛ d'i ma i b'i ka sugo bila o kan o ma ban mais n'o ma kɛ e yɛrɛ nana i kanu bɛ n na ne b'i filɛ kosɛbɛ wa n b'i fɛ dɛ Seku Amadu n'i ye jinɛ ye i ye wɔ kulɔ ye n ye sugo dɔ kɛ sugo 2 bɛ n bolo u ko yɛlɛ ko da mais Ala jɛ sa maa 40 bɛ mɔgɔ min ka du kɔnɔ o tuma dɔnni bɛ se ɲɛ cogo di jamana kɔnɔ karamɔgɔ a ɲɛ man di a lajɛ donc ne de ko ne tɛna sɔn ma bɔ o gan b'o fana na diɲɛ jamana wɛrɛw la minnu b'a faamu u bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn sugo in na dɛ don o don dɔw bɛ ne wele n sugɔra Seku Amadu o y'a sɔrɔ u tɔgɔ sɛbɛnlen don m'u ka sugo f'u ye k'a saraka f'u ye dɔw yɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ hinɛ dɔw la k'a fɔ bɔn nin saraka tɛ fɛn wɛrɛ tigɛ kɔ wali ŋɔmi e bɛ jamana wɛrɛ ŋɔmi tɛ sɔrɔ yen ne yɛrɛ b'a bɔ sisan dugawu kɛ n ye o mɔgɔya bɛ ne ni dɔw cɛ u tulo bɛ n na a caman bɛ karamɔgɔ o ye tiɲɛ ayiwa ko de filɛ nin ye o dun bɛ sugow la ka taa ni du sugora sugo dɔw la n'a sarakalen tɛ i ta cɛnni don o ye tiɲɛ sugow bɛ yen ni sugora a la n'a sarakalen tɛ i ta ko bannen t'o ya ayiwa pewu siga t'a la o tuma na k'a f'i ye maa dɔw bɛ yen u bɛ sugo k'a ye u bɛ dibi dɔn juguw de tun bɛna ko dɔ k'i la i don kalo dibi la i kunna jara dɛ Allahu Akbar
o ni min filɛ ka fɔ n ko yiri b'a bɛɛ la yiri b'a la nasi b'a la ayiwa wa yiri fɔ yɛrɛ n k'a kari ka n kɔ u bɛ ne wele ta wa musomaninw tiɲɛ olu don ko yiri in fɔ yɛrɛ n k'a kari ka n kɔ ayiwa bi tile in na ne yɛrɛ o mɔgɔ min bloqué o bɛ mɔgɔ ta mun kosɛbɛ ala n'u kuma cogo kama tiɲɛ a ma nɔgɔ ja dɔnnibaa buru banna koyi ja bonya banna tan tiɲɛ wallahi ladamu adamaden kan ka ladamu de o ye tiɲɛ ladamu o de kama kitabu dɔ nana ye ko el adabu ko ladamu tiɲɛ afidalu min al malun bi kamsatin asiyai ayiwa ko ladamu ka fisa ka tɛmɛ miliyari kan ko siɲɛ 5 ayiwa jani wari bɛ mɔgɔ fɛ jaw t'i ka ko bali ye f'a k'a sɔrɔ ladamu de b'i la kosɛbɛ n'i ma ladamu ayiwa ne bɛ ka sigi ka miiri sisan a tɔgɔ di 75 waatu ou bien 1975 waatu ne tun bɛ ko minnu ye Mali kɔnɔ yan ka bɛn ni cɛkɔrɔba dɔ ye ten lɔgɔkuru b'a kun ka boli ka taa ka donni minɛ ka taa bin a ka so k'a sɔrɔ denw b'a bolo Mali tun ye yan ten ye kɔrɔlen o ye tiɲɛ mais denmusow donna sinaya kɛlɛ rɔ ni min kɛra denmusotigi ye du kɔnɔ ni denmuso t'i fɛ n'i bɔra k'i k'a kan n'a denw bi i bugɔ fo ka fura bɔsi ɲɔfɛ ni fanga tɛ i tɛ jo sɔrɔ bilen dɛ a ma nɔgɔ karamɔgɔ a ma kɛ ten yan a kɛra ten donc ko in bɛ tan bɛɛ k'i jan don a la n'i ko Seko Amadu u bɛ na ne ma ni fɛn min ye ayiwa Seko Amadu an nar'i la o i b'a dɔn de koyi sugo in kɔni i b'a dɔn i kanu bɛ ne la n kana sa fɔ n k'i ye ne ye sugo 2 kɛ n ye sugo 3 kɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔli daminɛ iza jaaka lil munafikiina qaalu ayiwa ana shahadu innaka la rasulullah tiɲɛ a Baharo a walawala sabali kuranɛ dɔnnaw bɛ nin kisa in nɔ suratu Jumati ban yɔrɔnin o don suratu munafikiina f'o de ka bɔ a la ka na mɔgɔ ma ayi e kɔni e ye kira yɛrɛ de ye tiɲɛ u b'a fɔ tan ala ko Mamadu ne b'a dɔn e ye kira ye m'a dɔn e ye kira ye nka ne seereya la ayiwa ila ni munafikiina munafiki minnu filɛ nin ye ɲɛda filatigiw ayiwa kuma min b'u da lakɛsibuw na foyi t'u da nkalon kɔ kosɛbɛ n'u mago ɲɛna i t'u ye diɲɛ kɔrɔ bilen bon ni diɲɛ taara ta baara bɛ ɲa donc mɔgɔw ka nin yɔrɔ to yen tiɲɛ Seko Amadu wolodo baarali la o ka nɔgɔ kojugu kosɛbɛ i y'a mɛn ne ti don maa ni nali cɛ o la tiɲɛ mais i ka labɛn a kan n'i ma labɛn n'i nana bilahi ne t'i reçoit ayiwa ka na ka bɔ jamana jan wɛrɛ ka n'i sigi ne kɔrɔ ko wari tɛ ne kun nin ye kabako ye ne ka tila k'i pase bɔ tiɲɛna nin ye kabako ye u k'u jan don nin yɔrɔ la tiɲɛ parce que nin yɔrɔ in tɛ ala ko ye ala ko tɛ dɛ ni ala ko don i b'i labɛn de o ye tiɲɛ fɛn min tɛ ka fɔ dogo la maa bange dɔw de ye kulon ye kulon tɛ dɔw bɛ na ne fa kɔni n ye saga fa ka sɛ fa wolodo saga sɛ ayiwa yɛrɛ nɛgɛ tɛ yan yɛrɛ nɛgɛ don maa bange don n'i balikuyara kaban sagako kuma b'o la a t'a la diɲɛ hɛrɛ nɔfɛ maa bange don ye o de ye o tiɲɛ diɲɛ hɛrɛ ani ka kasara ɲɔni ka bɔ yen o don karamɔgɔ o tuma samedi ta o fana ye dimanche ta amardi don n y'a bɛɛ fɔ k'a ban bɛɛ fɔra o tuma na a haya bɛ sura min na o de fɔlen filaw ɲɛna tiɲɛ basumala de don o don mais e t'a dɔn jɔn ta ye jumɛn ye ayiwa n'i taara i k'a kan ten n'i ye i ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ bolo i ka don sina mana ko ye n'i y'o sɛbɛn k'i ko i ta cɛnlen t'o la i ta tiɲɛna pewu ala k'an kisi amina yɔrɔ nin ye ko ye ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ lamɛnbaaw fo ka lajɛbaaw fana ka u fo an ka abonnɛw an b'a ɲini u fɛ u k'u abonné to an ka pagew la Toyifatulaye Media ka taa se Kibaru Bugufiyɛ fo ka taa se Bananko Media ma ayiwa maa o maa bɛ k'an filɛ YouTube ani Facebook sanfɛ ani TikTok sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka page ninnu na o kunna an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi n'o ye Seko Amadu ye Bananko Amadu fɛn caman sisan a y'o fɔ adamadenya yɛrɛ malifin ka malifinya bɛ se ka ɲɛ cogoya min na a y'o fɔ karamɔgɔ an bɛna ɲininkali dɔ kɛ sisan e bɔra sisan ka Seko kuma fɔ an bɛ nin gɛlɛya kosɛbɛ an lajɛbaaw ma ka a ɲini u fɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ appel kɛ u k'u janto appel ko in na
karamɔgɔ a fɔra ko a kana appel ta a bɔra sisan ka o fɔ aw ye appel bɛ k'a bana o kunna a ka jija k'a kɛ vocal ye bɛɛ lajɛlen k'i jija o la sugo fana a kuma fɔra mɔgɔw fana ɲɛna bɛɛ lajɛlen fana k'i janto sugo na n'i ma ɲa k'a fɔ de i bɛ sugo o kunna i k'i jija ka sugo carte ta n'i ye sugo carte ta Mali i tɔgɔ sɛbɛn a la voilà i k'i tɔgɔ sɛbɛn a la n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn a la dɔrɔn i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i ka numéro kɔrɔ Mali la 6000 kɛnɛma 102 san complet o y'o de ye o kunna an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'a ɲɛ ka d'a ma karamɔgɔ an y'a ye sugo an tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ sugo dɔw la komi e yɛrɛ bɔra sisan ka dibila sugo fɔ o kɔrɔ fɔra sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ misi kulu i b'a ye u bɛ to ka sugo o la walima saga kulu kosɛbɛ bon mɔgɔ min sugo misi kulu la waati bɛɛ yala misi ye nin de o don voilà saga fana ye nin ye o don a tigi ayiwa a bɛ nafolo de sɔrɔ mais a ka nafolo mana sɔrɔ k'a bila nafolo in bɛ basigi n'a basigira a tɛ tiɲɛ a tɛ bɔ a nɔ la a bɛ tila ka tiɲɛ ayiwa sagakulu bɛ ten sɛba n'a den bɛ ten a den jɛmanw ayiwa o b'o cogo la tiɲɛ a dɔw bɛ kɛ jamatigi ye mais jama in bɛ tila k'a yɛrɛ kɛ ayiwa fɛn wɛrɛ tɛ o parce que yiriw b'a la haya b'a la tiɲɛ bon u tɛ haya in mɛn dɛ u bɛ yiri de mɛn o ye mɛn bon u b'a yira dɔnni tɛ yen kosɛbɛ o ye tiɲɛ parce que taamatɔ tɛ yiri ye yɔrɔ bɛɛ ɲɛ ɔ i y'a ye yiri bɛ yɔrɔ bɛɛ parce que u b'o dɔn cogo di furakuru kelen dɔrɔn bɛ taa tiɲɛ o ye tiɲɛ ye a ka gɛlɛn i y'a faamu donc n'i ma yiri na haya ko foyi i tɛ foyi a tɛ mara dɛ i bɛ wari min sɔrɔ a bɛ basigi i b'a fɔ misi wɛrɛ a bɛ sinzan a kɔnɔ fɛn tɛ fara a kan wa a bɛ tila ka bɔsi k'a ba pewu ni n tora ni kelen ye wɛrɛ fara o y'a bannen ye ni miliyɔn kɛmɛ don ni miliyɔn kelen bɔra a tɔ kuru bɛɛ bɛ cɛn i t'a cogo si dɔn juruw bɛ sara fɛn bɛɛ bɛ kɛ i mago bɛ sa wala nin yɔrɔ in de don o b'a la ni denmisɛnnin waritigiw tiɲɛ n'Ala sɔnna karamɔgɔ an y'o faamuya maa ka nafolo sɔrɔ i si san 28 bon yiri dɔw de b'a la ni hayaw i b'o ko n'o tɛ ka taa se san 35 ma i kunna jara wari in ka ban n'o tɛ i bɛ sa mais dis donc ni tiɲɛ ka wari sɔrɔ i si san 28 o y'a sɔrɔ e tɛ adamadenya tɛmɛsira bɛɛ dɔn i t'a bɛɛ dɔn n'i y'o bɛɛ dɔn ala dɔn b'i jɛ o ye tiɲɛ n'i y'o bɛɛ dɔn muɲu b'i jɛ ayiwa a ma nɔgɔn donc ka taa se san 35 yiriw de b'a la hayaw bɛ i b'olu ko n'i y'olu ko ala b'i dɛmɛ tiɲɛ mais n'a ma kɛ ten i kunna jara wari in de bɛ ban hali ni miliyari don Allahu akbar denmisɛnnin wari ma ye balontanna dɔw bɛ yen u b'a fɔ ka balontan banna a mago sara tɛ o tiɲɛ ale ye wari sɔrɔ san 22 o kɛra ka commencer ka miliyɔn mara ka miliyari tɛgɛ da o kan k'a sɔrɔ san 30 ayiwa a tɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten karamɔgɔ o kuma na mais ale mago bɛ min na ale bɛ golo min ta a ɲɛ b'o de la mais ale tɛ fɛn wɛrɛ régler fɛn fila ayiwa muso balo don da ale b'o fɛn fila de tan sisan kosɛbɛ bon ni i ɲina n'i yɛrɛ kɔ c'est à dire que saya tɛ dɛ i b'i bolo ba de pewu o muso kelen bɛ tila ka pied don i la tiɲɛ donc mɔgɔ b'i yɛrɛ labɛn o ye tiɲɛ i b'i yɛrɛ labɛn nka o waritigi labɛn jɔ tiɲɛ hali fantan kule ka nin fɛ o ka fisa o fana ye nka dɔ ma kan na o kɛra a sow bɛna a la kosɛbɛ miliyɔn 500 so o bo a dɛmɛnen ka na 5000 ka ne bolo minɛ ta k'o da ne tɛgɛ ta k'i bonya ye nin wa ta ne o wari in filɛ tiɲɛ fɔ min yɛrɛ n'a ye bolo bari a giriyala wari in giriyara daki i b'a fɔ kabakuru tiɲɛna o ka girin karamɔgɔ e bɛ mun fɔ bilen tiɲɛna a ma nɔgɔn yali ne jigi kari da sa dɛ jigi kari da o don jigi kari don karamɔgɔ o tuma na maa min kɛra denmisɛn ni ala ye gɛrɛsɛgɛ d'i ma i b'i janto nin yɔrɔ in na sinon tɔgɔ jugu manamana ko i bɛ cun ten a bɛ ban soit e yɛrɛ a ka kɛ sibaa ye nin ye tiɲɛ
a caman tɛmɛna n'Ala sɔnna an y'o faamuya karamɔgɔ sugon wɛrɛ bɛ yen nin nɔ an bɛ ka mɔgɔ caman komi mɔgɔw bɛ wele kɛ sugo ninnu na dɔw b'a fɔ ko olu bɛ to ka sugo ka ye kɔlɔn ninnu walima dingɛ kolon u bɛ n'o de fɛ yen kɔlɔnkɔrɔ nasi kɔlɔnkura ani dingɛ olu ani marifatigi yelen n'i y'o ye o ye janfa tigɛlen ye o don n'a ma ci mais n'a marifa b'i yɛrɛ bolo o de ka ɲi i y'a mɛn hali ka sugo marifakisɛ dama la n'a kɔni t'e bolo f'a bɛ maa wɛrɛ bolo wa labɛn kɛlen don dɛ donc sa yiriw de b'a la o kɔlɔn ta o bɛ bɔ so sanfɛ bin na i y'a mɛn o tuma na ne de y'a bɔ k'a fɛn bɛɛ labɛn k'u bila yen ko min mako b'a la i tɛ n'a nɔfɛ yan kɛlɛ t'o la o t'a dɔrɔn i k'i dabɔ kuma la fali sugo bɛɛ ten ani sogobilen ani ka dumuni tobi ka sogo d'a kan k'a d'i ma sogo rɔ o b'o cogo la a y'a faamu ani fɛn ɲɛnama tori o bɛ dɔw kin sogo rɔ wala a bɛ don dɔw la wali sa bɛ dɔw kin sogo la ani dikisɛ nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen de filɛ nin ye ni mago b'a la n'a ta a bɛ yan n'Ala sɔnna ayiwa lamɛnbaga minnu bɛ maa mago sa o de ye ninnu yɛrɛ kosɛbɛ ninnu don bala sugo fana bɛ ten olu ye nafolo mun ye kuma caman bɛ wari min nɔfɛ n'i bɛ sugo bala i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ kɛlɛ b'a nɔfɛ nin tiɲɛ a bɛ nin cogo de la o tuma na an t'a lajɛ an ka sugo dɔw di mɔgɔw ma bisimila ni malefiya tile dɔw sera sɔrɔ a la an bɛ bi taa kuncɛ ni Ala sɔnna bari an tɛ yiri lɔ bi yiri ta bɛ yen ni Ala sɔnna an kan ka taa wuli yɛrɛ kosɛbɛ yiri di banatigiw ma Ala kama kosɛbɛ Ala sɔnna bon bi sugo an b'a fɔlɔ fɛn min na fɛn minnu bɛ yen n'a sugow ni mɔgɔw t'u kɛ ka cɛya an bɛ n'o de ɲɛfɔ ni sugora muso i yɛrɛ wolofa k'a nana cɛnimusoya la n'i ye i ka ko dɔ nɔgɔlen ye kojugu sa dɛ yiri nɔfɔ saba de bɛ yen o nɔfɔ saba in o de bɛ se ka bɔ sa k'i ko na n'o tɛ i cogo la aw siri tigɛ man di dɛ ni su wɛrɛ ye den na o cogo la o b'o cogo kelen la i kɔrɔkɛ bɛ ten dɔgɔkɛ bɛ ten wa n'i ye cɛ ye dɔgɔmuso fana n'o nana i ma a cogo la i dɔgɔmuso i fana b'o cogo la i cogolen don sa dɛ karamɔgɔ sugun tɛ kulo ye ni sugora cɛ ni sugora ko cɛ aw cɛ fila i ye fila yɛrɛ ye u bi kafoɲɔgɔnya la wala e yɛrɛ b'a la i ka ko o y'o nɔɔni ye koyi lutiya lutiya ni muso min sugora k'a ni muso dɔ ye ten o fana i cogo la f'i ka n'i ma janga i bɛ mangoya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a mangoya fɔra bɔ man ɲi dɛ si ka dilan ten sa an k'o d'i ma i k'i ko n tɛ i ka ko cɛnnen ye o yiri n'o nasiw ayiwa ni sugora dugalen cilen la fana o b'o cogo la ni sugora k'a ye dɔ ye parfait d'i ma o b'o cogo la a bɛ faamu a faamuna n'i bɛ furu dɔ kɔ bɛɛ k'i tulo taamasiyɛn furu ɲininaw n'i yɛrɛ ye moto kan k'a ye moto in pinɛ sɔgɔra n'i ye o y'i ka furu ko o ɲɛɲini kosɛbɛ dɛ n'o tɛ i turoden de ye o ye o a bɛ k'a sɔrɔ i ye fɛn kɔ muso dɔ la kamalenba dɔ a b'o bolo yen moto pinɛ sɔgɔlen de ye yan non c'est fini i muso mana k'i kɔ so rɔ o ye magosa de ye dɛ o de la ne y'a f'u ye k'u ka dana bila o musow la n ko dana bɛɛ yan dana bila k'a bila muso la 40,000 don n'a bilara a la cɛ tɛ se ka s'a ma dɛ mais a bɛ cogo di mais o ko mɔgɔ sirannaw y'u rɔsiranni nin bɛɛ ye ka tɛmɛ o y'a fɔ dɛ ɲɛna ne y'a di dɔ ma ko ni n yɛrɛ tɛ ma dana ɲuman yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ne ko nin kɔni bɛ e bolo e k'a bila dɔ ta la
ne k'a bila dɔ ta la i ka se o mɔ Ayiwa. min mana guwara i yɛrɛ tɛna ye Tiɲɛna o kɔni o y'a ban pewu ye. i y'a ye cogo di Sidibe. o kuma na baara in bɛ nin cogo la Ni Ala sɔnna. n'i sugora ka bin nugulenba ye o ye hɛrɛ ye Ayiwa. Ka kɛ i n'a fɔ jardin kɔnɔna. kosɛbɛ n'i sugora ka maa min ye Ayiwa. a jɔ ɲɛnama e y'a ye sugɔrɔ si falenlen don a tulo rɔ o ye walijuya bangelen y'a la Ayiwa. dɔ ye n wele tile dama in nɔ ka sugora an ka diinɛ ɲɛmaaba dɔ la ko si falen b'a tulo rɔ ne ko n ko walijuya bangera a la Allahu akbar. Allahu akbar. o n'a kɛ sa waliju tɛ a diɲɛ jugu ba n'o la yan ko ne nin ka fɛn bɛɛ da o kan a bɛ ɲani la a ye diɲɛ bɔ dibi rɔ mɛ o bɛɛ kan o y'a fɛn bɛɛ dɔgɔya yan nka nin tigi ye ne wele ka nin fɔ ne ye ten n ko n ko walijuya bangera n karamɔgɔ la Ayiwa. Allahu ala k'an don a nɛmɛ la Amina ya Rabbi. Ala k'o dugawu minɛ. ko ninnu bɛ tan Ayiwa. n'i sugora ko yiri kuma n'i fɛ o yiri o de y'i ka sabu ye kana maa ɲini k'a dɛ t'o kari k'i kunna ye Ayiwa. a ye kuma min fɔ i m'a faamu kan'o ɲɛɲini Tiɲɛ. Karamɔgɔ nin faamuna. n'i sugora sugufɛ la k'i ka so jɔla sugu rɔ Ayiwa. o ye kɛlen ye diɲɛ jama ɲɛmaaba dɔ ye n'i sugora k'i yɛrɛ bɛ sugu la o b'o cogo kelen la n'i sugora k'i ye sira jan fɛ i bɛna taama dɔ kɛ taama kɔsegin bali i t'i segin cogo dɔn dɛ Ayiwa. ka siraba kelen dalen ye ta taama kɔsegin bali don Allahu akbar. Ayiwa. o dɔw sɔrɔ tugan fɛ yiri ni nasi dun b'a la A b'a la. haya b'a la min b'a siri tigɛ Tiɲɛ. Nin bɛɛ labɛnlen bɛ yan. n'i ɲinɛ n'o haya in kɔ n'i y'a kɛ yiri dama ye t'o kari k'i ko kɛ o yiri tɛ dɔwɛrɛ o tɛ kolokolo ye Ayiwa. nka ni haya in t'a la a t'e mago ɲɛ A t'i mago ɲa dɛ. Ayiwa. yiri a n'a dama bɛ fɛn dilan a t'o ye O ye a fɔlen y'o ye tiɲɛ. A Baro. ko i kɔrɔ nin ye Ayiwa. i sugora i taara so aw ye mangoroden kari wali lemuru k'a sɔrɔ i tun bɛ tugan fɛ o taama bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔnin dɛ Ayiwa. maa min bɛ tugan fɛ e bɛ sugo don o don i bɛ sɛnɛ la a ka foro la tugan gɛlɛyalen t'o ye Gɛlɛyara. o y'a gɛlɛyalen ye donc sisan o fura de bɛ bɔ mun na a yiri o ye ɲɔkala kɔrɔ ye haya min b'a la n'a nasi o de bɛ k'a la i b'i kun na n'o kɛra siri bɛ tigɛ i bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ i bɛ na so n'o ma kɛ walayi i ta bɛ kɛ san o san ka t'i ɲɛmadogo ka segin Allahu akbar. kuma an b'a fɔ an lamɛnbaaw ye an bɛ bi ta jɔ ye Ayiwa. Cheikh Amadu sɛgɛnna an bɔra émission dɔ la ka sɔrɔ ka na O kɛra. ala ka hɛrɛ kɛ Amina ya Rabbi. ala k'an sago d'a Amin, ma amin. jamana in ala k'a suma Amin. jamana in ala k'a suma Amin. Amin. jamana in ala kana ja juguw ma Amin, amin. ala ka don a n'a juguw cɛ Amin. Amin. ji woyota min tun bɛ nana ni Ayiwa. Cheikh Amadu y'a fɔ mission tɛmɛnen fɛ Kosɛbɛ. n y'a fɔ n ko k'ale dalen don béton kɛlen don sow juw la I y'a fɔ. k'ale dalen don ji in ye Tiɲɛ. ji in kɔni a nana kɛ o cogo kelen la ni k'ale dala ji in a bɛ woyo bilen A ti woyo. a bɛ tɛmɛ yan Ayi. o tuma na an y'a ɲini ala fɛ cogo min a kɛra ten Ayiwa. jamanatigi ɲuman a fana ye i dan don k'a ti kɛ a bɔra a ma cogo o cogo ala ni ce Cheikh Amadu ka laɲini ye nin ye Kosɛbɛ. tant que an sago ma kɛ Ni Ala sɔnna. an t'a fɛ k'i ye Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. sabara se kɛra k'i bɔ yen fɛ i to yen O kɛra. tɛgɛ jari ɲɛ ka ye to yen O kɛra. i ka denmisɛnninw ba nin o to yen Fo k'a tama bilen. nka kana i yɛrɛ sɛgɛn ka vote bilen Kaneda wa Ayiwa. non a tɛ passe Ahɔn. o ye n ka ye tugun mɔgɔw k'o yɔrɔnin lajɛ u k'u se k'a kan Allahu akbar. n'a ye vote kɛsu sigi ka papier bila a kɔnɔ a tɛ mɔgɔ sɔrɔ tugun dɛ Allahu akbar. fanga tiɲɛna Baro. a sarakara pewu Tiɲɛ. ala ka hɛrɛ k'a ye Amin. o tuma na Ni Ala sɔnna. an b'i bolo Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala subhanahu wa ta'ala barikada nin kun ye an ni an ka belebele ye ɲɔgɔn fɛ nin kun ye an ni an ɲɛ jɔ yɔrɔ ɲɔgɔn fɛ dɔnni yelen dɔnni tile dɔnni kalo an n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ sugunka ani malifiya tɛnɛ Seku Amadu Siribe Banugo Amadu Mundugula Farada Sabuɲuman bi a kun bɔra ka na an ɲɛnajɛ ɲɛnajɛli kɔrɔ min ye ka an nafa ni Ala ye dɔnni min jigi a kan a kun nana ka na an nafa ni o ye ale bɛ diɲɛ dɔnni de di diɲɛ ma ale bɛ dɔnni de di a ka jamana ma ka dɔnni d'a fasodenw ma ka tila k'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i mago ɲa
o kunna an b'a fo la ka ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o di an ma sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o dan an ma a sago ye min ye yarabi Ala k'o k'a ye Ala ka don an n'a jugu cɛ Ala ka don an n'a jugu cɛ jugu mana bɔ fan o fan Ala ka don an n'u cɛ Ala k'o k'ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasulu o la an b'an ka abonné bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ yarabi k'a ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka i abonné an ka page ninnu na Taifatulahi Media Kibaru Bugu Fiyɛ ani Banɔgɔ Media fo ka taa se Sawu ɲuman media ma fo ka taa se Amadu Kanubaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni lajɛlakaw fo n'o ye Banɔgɔkaw ye an tɛ ɲinɛ ayiwa ni Ala sɔnna Mama Sidibe n'o ye n denkɛ ye Amadu Tugola n'o ye n ka baradura Amadu ye ayiwa ni Ala sɔnna an b'an denkɛ fo n'o ye Ba Dirisa Tarawele karamɔgɔ Madu an b'a fo nin kɛnɛ in kan Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye an tɛ ɲinɛ Diko de kɔ n'o ye Cɛja ye Manzuru Ja an k'a fɔ Hayidara ka Manzuru an b'a fɔ Joyila Banɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ Ala k'an sago k'a ɲɛ assalamu alaikum wa rahmatullah ajruka Allah amin alhamdulillah